Nuko bisu na kutubaru na kuli na wadoni kana bale na fambo pela dala no wora ya mena asid la nya ka fo kunjira mako na ya ni woro bele de ngera ya je femi na prosa na wonya fa anyana no wora ya nya ka fo loko Jonathan no yesida wakati de ala fana ba an fa ya bina tuna ko no wora na da do femi Frati jamana nyama makro ada tumangana anfer nali ambora ko donc ina na juga present na na limpe femi kasa ode anya ka fo loi pour mi kutira no loi electoral ni ko sende a côté ina na juga ando bora mana nya bisa partenaire international no anya ka fo ni uye jela kita ka desama le fama du o yana ya partenaire kana anfer tumina lindo ka fo gouverneur kan biya ka ba o ba biyo be kana ko sharu be kana o chama ni fa do ma ko ya o ya la mu ye fa be fe am de la bisi ni gro bi ci ko fa be fe donc il faut qu'il bakada donc ma o ma ba la me ka be donc gramatuna internet ma o be la jele jallo dumi ya donc yoro ma donc dolo abela jele na ta be donc gramatuna donc aka do ngata donc aka ka jamana ni donc nambora iye lakna valia donc halibi tleflana anyonyele do amba damene ngata donc région nani anga information sur li ngata donc olde gelea doni bol de la halibi Ségou région Banyagara aux régions Gao aux régions ane Bamako district Leflanami Kera donc amita Mounou kana ane douanza raison jatimene kera kafo ne Leflani na Ségou Marala sɔgɔma joona cɛ dɔ an bɔra ka sɔrɔ ŋa donc o ye ani Karaba o y'a o mɔgɔ fila ŋa donc o ye maa fila ŋa ta latunu a kɛra n'an b'a fɔ cercle min ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ nin waati damani in kɔnɔna na bɛɛ tun hakila ko lakanabaliya min ŋa donc n'a tun ɲɔɲɛlen don ko dɔ tun bɔra la nin ye semaine fila ye ŋa donc tiɲɛniba tun ma kɛ kosɛbɛ anw sigilen ka dugawu kɛ k'a fɔ ko tare mais jateminɛ kɛra k'a fɔ mercredi samedi don ka dugu cɛ dimanche la dugu dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma kolodugu kura o dugu ŋa donc an wulila k'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ n'o b'a fɔ ma ko koni kulubali an y'a sɔrɔ ŋa ta o taara a faga fa ka du kɔnɔ ka a fa ka du kɔnɔna na ka a dalen to maaw ye a ɲininkali kɛ k'a lajɛ ko marifatigi dɔw de nana ka na mugu ci a la fo a ka du kɔnɔna na o lɛndi don dugu jɛlen a mara la n'an b'a fɔ ma ko Dawuda Buware n'o ye école karamɔgɔ ye a ka jamana kɔnɔ Musa Were n'o o ye dugu in ye a man jan Kolongo kura in na enseignant dɔ école karamɔgɔ don a tun kan ka taa ɲɔnɔ a ka moto kan ka taa kalan dɔ kɛ o kɔnɔna na o y'a kunbɛn sira kan ka k'a minɛ ka taa n'a ye mototigi wɛrɛ ka taa o yaalatɔ o yɔrɔ fan fɛ o secteur kelen na o y'o minɛ o taara n'a ye maa fila tununnen don hali bi an ma se ka kibaruya sɔrɔ a kɔnɔna an bɛ dugawu kɛ Ala k'a to u ka se ka ye jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi Bewani ni o ye yɔrɔ gɛrɛfɛ ye o tile filanin na mugu kan durunna kosɛbɛ mais hali bi an ma se k'a sɔrɔ bilan min kɛra a kɔnɔna na an ma se k'a sɔrɔ fɔlɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ Banyangara région kɔnɔ k'a lase Jɛnɛ Bagas armée malienne wulilen don ka da suwa an ka ta ka tile fili su tɛ tile tɛ tu kɔnɔ kolow sanfɛ o b'a bɛɛ warakata la k'a da maa min tora la an ka hakilina ye cogo la a ka ca ni maa 200 ani kɔ ye terrorisiw ba bi terrorisiw b'a ɲinina ka sigi ka kuma ɲini gouvernement de la république fɛ armée fɛ ka taa ko ka ko in jɔ
maaw ko aw tɛ se ka maaw da n ka ka mobili n ka denmisɛnnin fitinin jeni ka muso kɔnɔmaw jeni ka maaw fa cogo min ka di ka maaw minɛ maa saba ka maaw da k'a kantigɛ bɛɛ ɲɛna ka tila ka filime ka bila réseau la k'a fɔ ko aw bɛ se ka to yen a fɔra de ko k'o bunte o buntenni de barika bonyalen don bi o dɔw min bɛ a bɛ fɔ cogo min n ka dɔn ko Bandiagara mara la o ye wuyuyi fɔ n ka dɔn o y'o yɔrɔ sɔrɔ fɔ Douentza wo kɔnɔnaw la o bɛ bolila ka taa yen n ka dɔw ye Burkina sira minɛ n ka dɔn o ye wa jateminɛ kɛra k'a fɔ min bɛ Bankasi mara la Bayi n'o ni Burkina Faso ka surun n'o ye arrondissement ye o ye a kɛ ni sen tɛgɛ ye o ye yɔrɔ ɲɛɲini ka t'o yɛrɛ fili o waati min na nin waati in kɔnɔ ye fɛ a fɔra ko armée bɛ baara min kɛla ko ka foli lase Mali bɛɛ tɔgɔ la dɔgɔnɔnw ka dɔn o ka syndicat an'u ka association Bandiagara mara la ka ko ka bɔ ko ka armée fo ko dɔgɔnɔnw ko ka armée fo ko parce que fɔlɔ olu tun jigi tigɛla k'a miiri k'a fɔ ko kow gɛlɛyala n ka taa o dɛsɛnna n ka dɔn ko n'i y'a ye ko bi k'olu bɛ kɛnɛ kan k'a fɔ n ka taa ko bɛ baaraw kɛ jamana ba ka sigi olu ma fɛn wɛrɛ ɲini o ye nin dɔrɔn de ɲini armée fɛ o ka na olu lakana olu bɛ taa sugu la ka taa sugu jɔ ka balo o bɛ taa n ka dɔn k'u ka baganw feere musow ka bagan bɛ bɔsiw la u y'o ban sɛnɛ ka se ka kɛ maaw bɛ da ka kantigɛ o ma fɛn k'u la sɛnɛbatɔw ka dɔgɔ ani sɛgɛnbatɔw bɛ taa la u ka sugu jɔ la ka dumuni dɔrɔn ɲini ka dun ka o tɛ président tɔgɔ dɔn o tɛ politique tɔgɔ dɔn o tɛ adama tɔgɔ dɔn o tɛ URD tɔgɔ dɔn o tɛ USR tɔgɔ dɔn o tɛ maa si tɔgɔ dɔn o b'u ka baara de kɛ la pour que u bɛ se ka balo cogo min ka dumuni sɔrɔ k'a dun ka adamadenya kɛ ko o dɛsɛra k'o k'olu ye n ka dɔn ko k'olu jigi tigɛra ko mɛ ko tile filanan o ɲɛ bɛ armée min kan o bɛ tɛgɛrɛ f'u ye k'o fo k'a kana dan nin ma dɛ ko hali bi ko ka continuer ka yɔrɔ fura k'a jɛ ko ni maa min ye maa fa kuranna kɔnɔ a bɛ yen k'a fɔ i ni kan ka bɔ yen ko parce que e tɛ Ala subahana wa taala ye e tɛ se ka maa faali ka dɔn ko waati tigɛ ten ka sɔrɔ k'a ma juge hali kuranna kɔnɔ ko ni maa bɛ fa a bɛ ɲininka de i ye mun de kɛ ka sɔrɔ sababu yɛrɛ la de fa mɛ ka maa minɛ ten ka taa a ma fɛn k'i la k'a da ka kantigɛ ko sɛ ka ta k'a yira maaw la k'a tɛ se ka bɛn silamɛya kɔrɔ a tɛ se ka bɛn a ka adamadenya kɔnɔna la ko ni fa yɛrɛ ma maa minɛ ko ni kunkolo yɛrɛ ma tiɲɛ ko bɛ se ka kɛ cogo di ko donc o hakilina min bɛ yen ko foli b'o ye ko jamana ye maa wɛrɛ tɛna se ka anw bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na jamanadenw de kan k'a faamuya jamanaden jugu min bɛɛ bɛ yen min b'a fɔ ko bɛ dan kari jamana na k'olu kan ka bɔ yen ko marifa kan ka to jɔn de bolo gouvernement militaire mais maa min b'o lakana na ka taa donc ni baara kan ka kɛ cogo di mais ka tila k'a fɔ k'i bɛ jamana marifaw ta ka kanw ci ka tila k'o kɛ ka jamanadenw min dati kɛlɛ la k'a fɔ ka taa donc k'i bɛ n'o fa ka tɛ se ka bɛn jamana taabolo la ko donc maintenant armée wulilen don ka jɛ cogo min k'an b'o fo k'o barikada ka bɛɛ don kiramatɔ na k'a fɔ kɛlɛ min ye maliyɛnw bɛɛ de ka kɛlɛ ye a ma dabɔ bi n ka taa ni maaw sera ka baara kɛ n ka ka yɔrɔ lakanaya donc solution dɔw bɛ sɔrɔ a la an bɔlen kɔrɔ Gawo jateminɛ kɛra k'a fɔ lundi don wula fɛ 21h tuma faamaw sigilen don tuma min ka donc n'o bɛ fɔ o ma ko wabariya o donda la maaw nana marifa b'o bolo o y'a ɲini k'a fɔ ka donc ko bɛ Gawo attaquer ala nana k'a kɛ cɛdenw wulilen ka jɔ ka mugu ka tulonkɛ kɛ mugu la o y'o yɛrɛ ta o tunna o ma se ka ye commandant des zones n'o y'a ɲɛmaa ye a wulila ka taa k'a ka maaw cɛdenw féliciter k'a fɔ k'u ka jɔ o cɛ jɔyɔrɔ la ko parce que ko maliyɛn bɛɛ sigilen don ka fɛn fila de kɔnɔ Mali kɔnɔ armée k'i ka baara kɛ justice maliyɛn k'a ka baara kɛ ko parce que min ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ni justice jamana o jamana na n'i ye jamana o jamana cilen ye justice baliya sariya tigɛ baliya o de b'a to ka donc jamana bɛ ci o ko terroriste dɔw bɛ yen min yɛrɛ bɛ ka taa hali justice kɔnɔ ka taa olu bɛ se ka baara kɛ i ko terroriste parce que n'i ye jamana nafolo ta ka taa ko ka dɔw minɛ k'a di dɔw ma ka ban jamana sariya ka boli ko ye ɲɔgɔn terroriste fila tɛ donc a nana ka taa donc ka cɛwdenw de fo ka baara la ka tila k'a fɔ ye ko ni Ala sɔnna gouvernement bɛ baara min kɛla justice bɛ na di maliyɛnw ma wolo min bɛ lakana na o b'o ka baara kɛ ka taa donc fo ka se a dan na donc foli bɛ las'a ma Bamakɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ jeudi don 16 décembre
vers 10h ngata ma do tumbe ngata donc dongo do ale ma o baraka Bamako kura fa fe teni militaire de bala abi yere ke ngata donc ko ale soldai jatimine de kera ka fo mawu ye plainte chama ke ka fo ko ne koyi o ma se ka fe famia kula militaire ka fa ngata donc ka be bi mawu ka ngata na ka fe trahi o ko ma famia a kuma nana ka se Alassane Maïga ma Abdourahmane Alassane Maïga no yenga jonke ni yenga korobara ke ngata donc na abise aka bara ke chukula atome 14e arrondissement na etuba no isoma do donc bi ale de baka bara la ngata parce que depuis en nana premier arrondissement na hakilon fo la kasi horanya la dambe kono abise bara mina bonya kanga segama parce que nya yenga kachane santanya abaka bara ni berga ta bonya baka ayere ba yere bonya ayere ngata donc abole no hakla kabla bakono horon do dambe do parce que bi ka fo ko femore ni mi ya ka bara nyuma ke ngato se ka fu folo ngakli bala on to be opposition na to maniki be marché e yoroni na o ka fato ke do be ngata donc bi amangene wode to be maw bushi ngata ka da ngata ka maw ngata donc lajaba depuis ale nana depuis ale nana bi ngata donc tangara to do bi nta do avec position maintenant parce que il paraît que kama ngene ngoni e chorba bushi hina côté ngata donc ala bi jabaya donc bi avec position maintenant ngata be bana bolo mɔgɔ tɛ bana suete mɔgɔ bolo mais ngo ye min kɛ maaw la a bɛ sara i la bi a bɛ yɔrɔ min ka taa ale mɔgɔ tɛ kariya ka mugan d'a ma donc min dɔ n'i ye min kɛ cɛya la i b'o de sɔrɔ o militaire kolonsiya dɔw bɛ yen ala ka bɛɛ kisi o ma a kɛ ma ye dɛ donc a ye n ka donc musokɔrɔba in Usumana ka musokɔrɔba minɛ k'a gosi yan ka tila k'a nɛnɛ o ko a ma ko n b'i ba bɔ Tankara madame an b'a ye minɛ k'a gosi n ka tila k'a bila kaso la Tankara tɔgɔ dɔn ngakla bi abi yɔrɔ min ngata donc a kɛlen bɛ ye ko fila ye an tɛ dugawu k'a ye ngata donc mais ngata n'i ye min kɛ ngata i b'a sara an laban bɛna se Bube ka kuma ma an bɛ tila ka se Bube yɛrɛ kama yan donc n'an bɔra o bɛɛ kɔnɔna na donc Alassane ye ngata jolen da Abdourahmane Alassane Maïga ngata donc a ye jolen da parce que Alassane y'a fa tɔgɔ de comme ne y'a tonton ye donc maintenant o kɔnɔna na a sera ka solution sɔrɔ ka renseignement ta ngata ka baara kɛ ala y'a kɛ ngata donc a sera ka cɛ in ngata tɛgɛ d'a kan le faux militaire là donc a sera ka tɛgɛ d'a kan donc bi an bɛ yɔrɔ min a tɔgɔ ko Kadiri Danbele jaabi a bɛ Bamako kura bi o taara ka so f'u ye o taara galon teni militaire o taara ka taa fɛn suyɛnlenw sɔrɔ yen o y'a minɛ ka taa a bɛ bɛrɛbɛrɛ la kasobo b'a la nin waati in kɔnɔna na foli bɛ lase Bamako kura kaso bɛɛ ka taa kunun nin ye tile saba ye n taara bɔ n kɔrɔkɛ Umar Mariko ye a ka kɛnɛ foyi t'a la donc bi dugawu k'a ye n ka taa yen maa o maa bɛ yen n ka taa donc ala ka bɔ n'o ɲuman ye parce que kaso tɛ n ka taa donc maa ta yɔrɔ ye parce que anw ye an ka ekɔlidenya la an ni Ibrahim Boubacar Keta ni Adama karila ɲɔgɔn na an ye kalo 7 de kɛ yen donc an b'a dɔn kaso ye bi parce que an m'an ka kaso ta daminɛ bi la Mali kɛlɛ in na n ka taa donc an ye kalo 7 de kɛ kaso la an ye grève la faim de kɛ ni Alpha y'an bɔ n ka taa donc o kaso in kɔnɔna na parce que o tun fɛ wɛrɛ fɛn wɛrɛ ye an bɛnna min ma démocratie ko la an ko a ka ɲɛnabɔ u y'o ban ka ɲɛnabɔ anw ye position dɔw ta ka taa u y'an don kaso la donc o don ne de tun y'a ɲɛmaa ye kasoba kɔnɔna na ne de tun ka kɔrɔ ni denmisɛnw ye secrétaire à l'organisation an ye an bɔlen hakɛ dɔ bɛ yen kan an bɔlen o kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi Boni Douanza attaque dɔw kɛra n ka taa donc Boni u ka Orange Money yɔrɔ Orange antenne o taara yɔrɔ bɛɛ minɛ k'a kari ko parce que ko ye faransi ta ye nin ye jateminɛ kɛ n ka donc Boni téléphone ninnu de bɛ téléphone bila ka taa fɔ nord la n ka taa donc n'o ye Gawo ani Tɔnbɔkutu fanfɛ yɔrɔ ninnu na donc o tun bɛ bagaw la ninnu Orange mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ wari di terroristes ma pour que u ka yɔrɔ kana se ka kari mais ala y'a kɛ tile fila na o taara yɔrɔ bɛɛ kari nin ye jateminɛ kɛ lakanabaliya la min tun bɛ yen o ye nin ye n t'a dɔn ni dɔ bɛ e yɛrɛ bolo ka fara kan parce que o tɔgɔ ye wele. Merci beaucoup. ayiwa sisan an bɛ taa don asisi kɔnɔna na n y'a fɔ ni tile fila in kɔnɔna na wa asisi kɛra commune kɔnɔna na ayiwa ɲinan ta kɔni vraiment ne yɛrɛ kɔni ne b'a fɔ ko ɲinan asisi ko an bɔra a kalama sinon i bɛ ka waati asisi bila a kɛra ma komi dɔw yɛrɛ ko k'olu ma dɔn k'a kɛra yɛrɛ kuma dɔn k'a kɛra mais participation fana bonyana parce que
Mbe foli la ti ma ki fo ki barkada ka menta fo ngata donc no ya ka ISR extérieur mo boy ma o ba ma la ben mais mba ni assise contre ne sanin ka ke sugar mi nyemai assise ko la atrabo la sanakane aye min fo la sanakane ani assise ko la hakilna mi so an kala me pour que hakilna paskata okay sikul la kana la sana ko wali mando sikul la sana aka kalandiu mbe kiblama ko sikul jeunesse ba fait ka franyonka ka ala deli doawuke ala ka beni sabati ko manifestation a parrainage dira sikul la sana dem ay engagement ta ko be transition soutenu ko be doawuke transition donc ni jeune frala nyonka be ala deli anani sabati jamana kono ka bata na bulufla ka be doawuke ka be jeunesse soutenu sera madomina sikul jeune de asema alka usdani ka chifoye ne fana sera président la transition ma ko bi ma baw be nyemo be almamiu be jeune be ka malion be yoro la mali kono ani mali ko be hami mibi alaka beni sabati ko segi mali otma ka ya maria kono beta anfa nkoroke ka weli ka jabi ka sigu jeunesse jabi be barabla ola président ya maria de fendo be fo be ka fam premier ministre mana de ka barakela do o barakela babu de ya ka kira barakela ala de ata président de décret donc nawe baraminke barakanga ke jamana don hakinae ni président hak donc premier ministre be fen ke asababu bora ala de la abora aula au malion de abora président de donc dongodo nawe premier ministre fo na e fen ke na nyana na ba damne ni ala fuli malion de fuli ni président ko fait anya bala assise be sénat assise nationale pour la refondation pas par hasard ministre de la refondation ben crefé ale fana kuma ime awula banko kabni 4 pas le CA pas bafe c'est pour la sanaka doa ka ale fana président ni premier ale bla baramina akase ko barase adana ananasi wasiki nawe jatimne kabni Mali indépendance Mali les pères de l'indépendance Modibo Keita na parti nyemo bibo Dakar domina 1960 kana Mali indépendance proclamé le 22 septembre et anguma min kumbe Mali la odon o madelika yeni asiri yoro bela Mali kono kabo mena ka kidal Mali yoro bela hali insécurité be yoro mina commission d'organisation yoro do jak ko la kana balia be mo sekata asida mais betara mo sekata yoro minuna na ka nikidal forayen population boradi taru geni malfa de kuka bosal bayira Malion be asidi intanabulo enguma généralisé Malion bebe ko Malikura beba fe Malika kura pour que ma be wilas be faralinyo mashima ere black refe maire député conseil des cercles conseil des régions pays sendo la parti ma black refe hali sama samli mimbi obe bamako ate Malikono de Malien fo la parce que comment mimbe sénat président de la gouvernement de la transition premier ministre de la transition hami kelen de bula ka Mali dambe na horea ka sigi ama Mali ka ke jamana kele farafali ka bonga jamana la ya kotala ine kotala region kotala ibebo kidal ibebo menaka ibena bamako ka dogodo ibebo kai ibebo sikaso nitara kidal nitara menaka ibabo amo bara de la bara were tambulu ma woma jamana wo jamana je ku wo je na ya ngania ka be bara inchi ambulu ka be kusi nyamogoma ka be kusi anga jamana ma ala tisirata ma woma jamana wo jamana nyamogo jamana je ku wo je na ya ngania ta ka be transition inchi ala tisira dama ala ba malufana parce que doa min be ka ke transition dine nyamogo bawo islameo i chrétien i protestant i maminto belaw bebe ka salib bebe ka ala deli ala ka transition ta doawu de ka bona fe dugutigu be malikon bebe doawu jeunesse be muso be ko transition barka ma de do ala de barka do transition ala ka barka do Mali yɛrɛ de la donc kɔrɔbɔrɔ tɛ mais kɔrɔbɔrɔ ta bamanankan donc min do a kɛra cogo an y'o de fɔ an tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ko tɛ Mali ko don n'a ye sira bila don min ma fɔlɔ min ma b'a fɔ an de b'a fɔ radio in kɔnɔna na mais ni maa ye ɲumanya kɛ aussi don min baara bɛ kɛla cogo min ka taa
donc ni baara bɛ ɲɛ ka taa dɔn a ma hakilina ta di a kɔnɔna na mais ala ka o bila sira ɲuman kan min b'a to jamana in bɛ bɔ nin bɛɛ la mais ala ka hakilina d'o ma min b'a to o bɛ jamanadenw lamɛn ala ka se ka sutura di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma min bɛ kɛla Bandiagara fan fɛ bi ka taa ala k'a kɛ tayar ɲɛ ye pour k'a to jamanadenw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka bɔ a kɔnɔna na a ye min fɔ bɛɛ de ka sigi ka dugawu kɛ jamana ye c'est pas parce que a binna ne bolo n'i y'a ye ka taa ko kunun maaw bɔra ka taa k'a fɔ ka taa dɔn ko bɛ e kɛlɛ ni tun y'a kɛ jamanadenw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min walahi a si tɛ kɛ ni hakili b'a la an ka kuma kɔnɔna na tuma caman an tun b'a fɔ an kɔni i bɛ k'a tun ye ɲuman kɛ walahi ka taa anw de tun bɛ bɔ ka tɛgɛ fa ye k'a fɔ k'ala dɔn ko a kɛra mais min don jamanaden bɛɛ de jigi tigɛla a ka baara in kɔnɔna na donc o de kɛra hali sini n'a y'a ka kuma fɔ ka tɛ dɔw b'a fɔ an ye ko mun na k'an ka fanga banna ko an b'a fɔ cogo an ko mun na an bɛ nin fɔ la pour que a ka se ka don maa min na sini ni o ma se ka ɲumanya kɛ n ka taa an ka se k'a fɔ mais adamaden saya bɛ fɛn bɛɛ dun saya tɛ tɔgɔ de dun tɔgɔ kɔnɔna na ka taa dɔn baara min bɛ kɛ la o hakilinaw de bɛ ta ka taa dɔn pour ka se ka hakilinaw ta ka a sabati a ka se ka taa ɲɛ donc voici assise na ka taa dɔn hakilila e yɛrɛ caman fɔ e caman fɔ ka taa dɔn assise ko na ale y'a résumé mais n b'a résumé ka bɔ a kɔnɔna na parce que bi ka dɔn a kɛra n'i ye Bamako ta e yɛrɛ ye Bamako ta participer maaw bɔra au départ a fɔra ko maa 100 de kan ka na pour ka se ka baara kɛ mais an y'a jateminɛ commune na tuma caman mɔgɔ 200 ye n'i ye jateminɛ kɛ bi ka donc fɛnkɛw cercle ta de bɛ na daminɛ o cercle baara kɛra aussi ka tɛmɛ maaw bɔra yɔrɔ bɛɛ ka na n'a tilala o la région de ta bɛ daminɛ sisan nin waati in kɔnɔ o bɛ région de kɔnɔna na donc baaraw bɛ kɛ ka taa synthèse bɛ kɛ la région kɔnɔna na n'o bɔra o la ka taa donc assise laban ka taa donc région mɔgɔw b'u ka rapport kɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako o bɛ sɔrɔ k'a clôturer mais min don an y'a fɔ bɛɛ ye maa o maa n'i ye maliyɛn n'i bɛ fɛ ka participer i ka t'i nin don a ko la n'e taara bɛn ka fɛ k'a fɔ k'i bɛ t'i nin don a la o ka kɛ tuguma tigi la donc o kɔnɔna na baaraw kɛcogo pour le moment c'est bien a bɛ kɛla cogo min la mobilisation est très claire maaw de tun y'a essayer ka taa ko b'a saboter ka taa a ye kuma min fɔ Mali ko don baara min kɛla Mali ko la kuma min kɛla commission d'organisation indépendant ka taa o de taara o de bɛ baara in kɛla a ye min fɔ ka taa donc a bɛ tila ka synthèse kɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ anw bɛnna nin de kan or fɔlɔ ka taa ni ye assise ninnu jateminɛ ni ye discussion ninnu jateminɛ préfet de tun bɛ ka taa rapport kɛ min ka d'u ye o b'o de sɛbɛn a kɔnɔna na nin se n'a fɔra k'o tɛ ko ka jamanadenw bila ka taa u ka kuma min b'o kɔnɔ u k'a fɔ o bɛ fɛ ka taa lakana cogo min o bɛ fɛ ka taa adamadenya ka kɛ cogo min o bɛ fɛ politique ka kɛ cogo min o bɛ fɛ diplomatie ka kɛ cogo min o bɛ fɛ justice ka kɛ cogo min o bɛ fɛ kalan ka kɛ cogo min nin bɛɛ u k'o hakilina ta fɔ n'a bɔra ni min ye ka tɛ baara de kɛ mais o kɔnɔna na aussi fɛnw dɔ bɛna bɔ a la n'an b'a fɔ o ma ko le programme ye mais chronogramme ye mun ye nin waati in kɔnɔ assise kɔnɔna na pour que élection ka se ka kɛ ka taa o de y'a clôturer waati ye maintenant baara kan ka kɛ a kɔnɔna na cogo min organique unique kan ka sigi ka taa kalo joli kɔnɔ texte min i b'a kuma fɔla ni loi min kɛra ka taa donc n'o ye élection tɔ ye baara ninnu kan ka se ka taa lajɛ cogo jumɛn n'an bɔra o kɔnɔna na élection communale élection législative olu kan ka baara da cogo jumɛn finalement fo ka na se élection présidentielle la o programme min kan ka di ka taa o programme min n'o dira ka ban baaraw bɛ kɛ o kɔnɔna de la o la maa si tɛ se k'a fɔ nin ma fɔ n ye nin ma fɔ n ye non bɛɛ de bɛ bila baara kɔnɔna na o kɔnɔna na k'a fɔ ka taa donc i ka programme ye nin ye baara min kan ka kɛ administration territoriale ka baara ye nin ye préfet ka baara ye nin ye sous préfet ka baara ye nin ye baara min kan ka kɛ ka taa donc sur chaque localité ani ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ka taa n'o kan ka kɛ baara bɛ k'o la les réformes min kan ka kɛ o bɛ kɔ texte min kan ka taa conseil des ministres la o bɛ ta donc maintenant organe unique min baara min kan ka kɛ mɔgɔw bɛ fɔlɔ ka mɔgɔw bɛ fɔlɔ ka o bɛ ka na n'o ka candidature ye o bɛ ta ka taa donc dépouillement bɛ kɛ nin waati kɔnɔ a bɛ sigi président bɛ discours kɛ ka taa k'a fɔ ko aw sigira baara filɛ nin ye ka taa donc élection kan ka kɛ cogo min recensement min kan ka kɛ an bɛ segin k'o kɛ exceptionnellement n'o kan ka kɛ o bɛ kɛ fichier kura min kan ka dilan a bɛ kɛ structure saba min kan ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ fara ɲɔgɔn kan baaraw bɛ kɛ ka taa nafolo bɛ ɲini a kɔnɔna na pour ka kɛ hali ni ka taa donc wari tɛna di maaw ma cogo min pour que baara ka se ka kɛ an tɛna se k'a fɔ an m'an tigɛ bɔ jagoya tubabuw bolo u k'an ka élection financer mais élection ka financement a kan ka maliyɛnw kan ka hakilina kura de sɔrɔ pour que an kana dulon mɔgɔ wɛrɛ la élection ka se ka financer n'an ye nin baara bɛɛ kɛ an bɛ bɔ ni mɔgɔ kura ye min jamanadenw dalen b'a la o y'a sɔrɔ ka taa donc insécurité ko in caman bɔra a kɔnɔna na buntenni min kan ka kɛ o buntenni bɛ kɛ baara min kan ka kɛ o bɛ se ka kɛ pour que an ka se ka bɔ a kɔnɔna na basi na dɔn bɛ kɛ a se la. n bɛ lamɛn. ne b'a fɛ k'a dɔn sisan. presque ko caman kɛra jamana in kɔnɔna na ne yɛrɛ sigi ka so fana kɛra a résolution mana taa bɔ ni min ye ni élection kɛra jamanakuntigi kura min bɛ na o bɛna baara kɛ ni nin de ye wa ou bien o bɛna n'a ka programme de ka nin fɛn. N'i ye jateminɛ kɛ non programme min a kan k'a fɔ programme tɛ se ka bɔ n ka taa donc assise min bi kɛ la kan
président kura tɛ se ka na ni hakilina kura ye min tɛ nin programme kɔnɔna na programme ye priorité ko de lakana ka taa dɔn ale bɔ ka taa o de document kɔnɔna na fɔ priorité école ko bɛ bɔ ka taa comme priorité justice ko bɛ bɔ comme priorité sɛnɛ ko ɲuman ka taa bɛ bɔ comme priorité non non o dossier na ka taa dɔn a fɔra nin na ko loi de bɛ ko sariya de bɛ ta k'a fɔ l'application est obligatoire c'est sur la base de ça de fanga o bɛ di armée ma o bɛ di bɛɛ ma n'i y'a ban ka kɛ dɔ min na tɛ bi ko kɛ bɔ fanga la c'est très clair hein. C'est très clair. Parce que min don, et dans ce cas là, fanga ko min kadiye, qui va qui est dans jamana comme jamana blanc depuis 60 et quelques années au Condana. Quand un président est élu sur les valeurs. États-Unis constitution bien depuis Washington. Mais c'est sur les valeurs de la constitution des États-Unis, et bien Américain programme. C'est sur les valeurs donc de Chine donc élection ganga ketchomi maobi élu au principe de kono mais né na nga donc afrako min ticket président ganga mike par exemple la fonga ta kona président damaganga do business là président damaganga do marché ko là ni milela la comme Afrique du Sud ça ya bloquer nga faire sur mi ke ka bo fanga mais aujourd'hui Mali kono min kade ya donc Jacob Zuma nga ta fait donc nga fait donc plan ka fanga la loi ne le permet pas ya ke ka bo fanga non nous to be Mala, président Chama to be parce qu'il tient Damaganga do Fakakula, il est Damaganga do Fakakula. L'administration be gérer la tournée. C'est pour ça qu'on a assise la cabane dans la situation bêta mais aujourd'hui un directeur ou des responsables. Ni ministre me nomena o ta warta ka ta doma o ta dia o soma o ba denta ka do barala ministre do ya do ka do de ministre na folo ka do aya do ko muso bla ka ko aya do ko kebla ko ka ta saji lai a fora on y ngata marché me dira o marché do ta ka di 300 millions ka do anyema do ma a o de uma ko parce que ngata do maintenant o ko lo toy e o bitala député CNT mo o 5 millions de dollars o 10 millions de dollars façon wore de bitala ka dité mais les belles enquêtes de Biquet pour que ce soit très clair. Ni on même bois en tant que directeur qui dit il n'a pas programme de camarade pour que ça se barake. Ni on voit pas dit ou quand il doit kasula parce que ils sont des et Kalabachi. Wore me donc il faut tâter il batate ils sont morts tâter. Et c'est la façon wore il faut que différence kabo façon poissi à dire poissi comme. Mais aujourd'hui, madame le directeur de Jamana war gérer, faut pas faire net sonima, il fatate, il batate, il soumotate, état d'état. Donc état est principe me faire quand gérer nous, gérer les quand faire. Et parce que la famille présente le programme musobi téléphone qui, ko kasa ay marché là. On sait rien tout. Donc n'a pas fait Mali à développer, il faut qu'un gars bon ni kobela. Et en même temps aussi marché ko là, quelqu'un qui quand même mérite ne quelqu'un. Parce que ma judo be ngato ya on kele ngata kele konnana parce que on be fanga kele na de no lunda na ngata dogo eni nemi ye kele ngata si tu remplis les conditions na baraka na kele si tu remplis les conditions marché kadi mais ka miri ka fo nana sonu nu kalamachi nu mi yan kele kunu ko halibe parce que communication bobulo war bobulo ta do journaliste do bara nyebe journaliste do be papier ni do kala ko parce que les marché diran na faut pas fanga ta dogo ay vérificateur la kata we kalamachi ay ça ne marchera pas. Donc, Mali bi clan tiers de condamnants, d'abé qu'on a oré. Donc, c'est pour cela, on racle na baraka na ketcho mais assise na kessa babier pour que tiers folika tiers fait do sur la condamnant. Maintenant, asile beaucoup de kono parce que processus do. Après la on ga yechoué. Maintenant, là ma bonne na tende à continuer à keleke. Parce que la vie est un rêve. Au témoin, on me fait kete. Maintenant, on fait kete. Ah, on a mis comme ça tout. Oda, ala tonton de nana, ala tati de nana. Kami na sika tali abla yoro na matai. Oda. Mais nous nous avons fait loi pour minimi la pour ça. Loi pour nga tani en jatine ka. Afrique est resté na pour mal dans ça les Canada pour la Oui, est-ce que Benkara organise non, voilà, organiser Benkara kana tableau rond kera kono, baro Benkara kaba, au processus anti-sécu kaou. Ça c'est fini, c'est classé. Et en même temps, mabe kangata anyema ya la kata donc oluka hakilna on dira, ma konoton de kangata baro ngana ketu mais tout est fini. Maintenant, appel à la candidature de Binaké pour que on a donc on choisi. Maintenant, réforme do be afrako ka ke. A bara o kera ngata di hakili bala ngata donc réunion demande avec les partis politiques ko ka nga yelema donc au niveau de la CNT document ou dire on bi écoute ke folo ka mo lame nan tlala wala ngata mi ka voter à sur ka voter président la pour nini donc ni jatimine ke ni be ko na processus do c'est pour cela calendrier bi ni be déterminé pour qu'on va ka bo mo côté parce que ni jatimine ke fanga ko la folo fanga temele be la fin fla be kela ou
o bɛ fangaw yɛlɛma pour que olu yɛrɛ ka to fanga la ou o bɛ fangaw yɛlɛma pour que dɔ ka fara olu ka fanga. Donc en général les modifications des textes à caractère. Mais aujourd'hui c'est que sortons de tout ça. Barakake, c'est une transition supposée n'est pas supporter quelqu'un. Donc Barakaka qu'on a là. Au dia qu'on a tous les extraits. Même si ils hakilna frakan, ils sont invités à participer. Maintenant, c'est ton problème parce que moi, qui fait la soviétienne, qui bat la soviétienne, ça c'est ton problème. Parce que d'autres, ils font la soviétienne. Parce que ça c'est donc clair parce que Fadel Djoubé mais des gentlemen qui a presque internet qu'on a Fadel Djoubé le Barachama Karabi aujourd'hui contre Mali qu'on a et appuyé par notre camarade de la presse de propagande RFI le monde a donc entre cher Daniel comme le cher Daniel trop de là d'après cher Daniel il faut donc il va faire donc c'est lui comme il allait de Chile c'est une presse du Mali internet Morodo à la radio privée Moro il travaille donc avec cher Daniel pour les conditions gagnantes. Mais à la base, on est là, nous on va continuer à rectifier, à rectifier pour les gens qui ont dit comment bien non, c'est très clair. Bon, non, parce que fait d'obéir donc la constitution parce que par exemple donc priorité d'obéir notre cour constitutionnel boulot bien dans quand il faut faire forcément au cas faire donc révision paquet mais par rapport à ce qu'il aujourd'hui ka hakilna dota ka so na cour constitutionnel la priorité on a mais même c'est que loi do de fait do di cour constitutionnellement donc au lieu c'est que modifier ka pour que para ka ke dia kono mais na cour constitutionnelle mo mais na aussi na donc dambe ko ni horonya la otara machito manipuler là mais non na ka faut que hakilna do ke c'est l'histoire et retiendra il y a même bête dans la trako nyuma njuma et lahara et c'est ka so na donc chacun doit travailler pour la cohésion nationale. Alors, on a un job dans la c'est donc on va dire aller en faire il y a des efforts il y a des exemples de pas au cas programme bon anana chila ngata donc pour la première fois folo dabina ne ko be kuma chama ke bi anana pour demander à tar Assimi de no fait amata ko no fait de à tar Assimi de no fait ka Assimi ngata donc souhaite le rencontrer au tlala à rencontre min temena o ni ñonche à tar ko Assimi ngon ko o yale blakana ko élection ko bi chodi no mi ka ke février Assimi ya joka fay ko bi ambiyoro me ngata comme anyan lettre ci on ma comme ka fo oye le programme chronogramme en bas d'un mois donc vers le 30 janvier donc un mot bara de là un processus de là on est beaucoup avancé ka hakilna on dawma pour ka ka famia bara de kala chome en mot de condamner donc à ce stade de la chose les choses sont avancées maintenant bora au ko le premier on dit que ngata anga programme da au maté ka ke comme parce que on jamana nyamaye sans que peuple ka dakala donc peuple de baraka ne peuple benami ma komi ka ke en mot chauma comme lettre pour ka le de ko bi ke chome mais aujourd'hui fin tamane de kelen ko toro parce que Assimi ka kuma balia Mali ka kuma balia ani nga donc fait wala me ba konna parce que anda de senga donc ko ima et là ba na question posée donc les ben nga donc de mo toro là donc konna de la nga to be fait ko élection ga ke ayira la ko fo ye ame mois mina ame décembre là janvier février un mois à 2 mois qu'on a élection c'est que même donc on est hakila de forêt Assimi ya ka kodama ay papier pour ga la donc hakila uta asegla nga taraba. Alors, parce que peut-être nous venons dans le cadre de dialogue moyen, où nous sera il faut bien que pour vous sera la fin de la assise là jusqu'à présent donc beaucoup position ni kan halibi donc comme anya fa to parti demande de beaucoup position il est no ye chena il beri ngata ala de coffre pour la français ou yala la forêt na outla ka bulga na Côte d'Ivoire outla ka ta français oh lo il paraît que ko le tarama ne interga sumare ka mo ambore wala aussi mais mbrando ne parce que mo te fait chama fi burangem donc na ambore wala donc aussi donc ne balmake ngata donc no yo kodemi donc wera ko ka tala ngata donc mais ngakla on a solution sur on ñonche a tukala vous en ami yongi ambore wala aussi FM ko tala asma wala be kulela ko ka mabi kasula donc konna ngata jatime kara ade Omar Marko ngata mbe ko tala bon en tant que ndogoni ngata donc ne Amadou Goutiaye ani wolu be de ñam le no ngata be kokle jege donc wolu be di position
Sinon, tous les autres Maliens, au Tara, comme il y a fait, comme assise là, bébé Haklanta de la Malikola. Donc, mais à ce stade, la chose aussi, démocratie, c'est pas forcément Bekata. Tout qu'on a, là, quand on est tout jon, Bek, c'est la France, on a Haklanta. Ça, c'est clair. Ouais. C'est ça, parce que déjà, il y a quelqu'un qui a fait à l'intérieur, donc, assise, mais qui a eu un parti mourir et tchala, c'est pour cela donc, on va manquer Amadou Metabo de Fola, nous, USR, représentant extérieur, que le Mali est aujourd'hui respecté sur le plan international. Au fond, on a le Mali de l'extérieur, on a même pas Mali pour moi. Donc, en gros, c'est ça. Coronavirus. Mais il y a des gens qui Macron qui Mali ne dit pas we a d'abord par leur ministre des armées. Nous avons besoin de d'assaut pour Mali. En boro là, il y a des gens qui font aussi Jongre na nga donc ministre des affaires étrangères. Donc, il fait un chama fort. Donc, en même temps, en bolo là, Macron est là, crescendo, quand il y a Mali, quand Mali gouvernement c'est pas légitime, à Bangla, quand il y a coup d'état flat de Nyonje, ils n'ont pas honte au témoin là, donc les bêtes ont fait chama fort. Mais les bêtes, j'ai dit, qu'il faut que Hakilna maintenant, aller de AFO, tu aller de AFO, parce qu'aller de Kokabina. Amade Ligue, quand aller d'ailleurs, passer là, pas président, chama fait. Tchad président comme la ngata Ghana o segila ngata donc kuma chama fora après ngata donc aller ya nyini ngata kafkabina aya nyini ngata donc cherche Daniel Kele abara aller de dabara là donc o ya faut aller de parce que journaux propagande ou des bara dans les folo o ya yira ngata par le monde en le jeune Afrique ka fo ngata donc Macron Gangana comme Macron Gangana mi faut ka ngana chien fo Mali o parce que ko Mali comme on est chef na kala fa de dewa comme na chien fo anya ka en place là o parce que ko en jamalé donc kuma me fora ama ale kuma wɛrɛ jɛ an sigila k'o kɔnɔ parce que min ka jugu wo fɛn ma i tɛ bɔ n da n'a o de ka jugu donc maintenant anw sigila k'o kɔnɔ nka donc o ye ni commentaire bɛɛ kɛ an ma commentaire kɛ o nana ka état informé don min donc a n'a ka mɔgɔw nka donc n'o ye ambassade ye nka baara min kan ka kɛ nka donc pour que jamana ka se ka a da don a ko la o nana k'a ɲɛfɔ les conditions o tun ye min ɲini premièrement ko an ka wuli nka ka taa comme Ibrahim Boubacar Keita y'a kɛ cogo min ka taa kunbɛn Gawo a bɛ a natɔla ka valise kɔnɔ k'a bɛ na ne mɔgɔ fila ye ka taa a yɛrɛ bolo n'o ye Ghana président ye n'o ye bi CEDEAO ɲɛmaa ye ani ka taa Tchad ɲɛmaa ka taa n'o ye C5 ye k'a bɛ na n'o ye valise kɔnɔ ni hakili b'a la a ma tɛmɛ kalo fila kan ale yɛrɛ assise dɔ kɛ France a ye Niger président ka taa a y'o don a ka valise kɔnɔ ka taa n'a ye ka tila ka Burkina ta don maintenant nin kɔnɔna na komi an ma wele o bɛ fɛ ka na ka taa donc k'a fɔ komi a ka so de ye anw ka so ye a sago b'an ka so la min ka di ale ni ye a bɛ na kɛ Mali la komi Mali ale ta ye olu fa ka bin ka yɔrɔ dɔ ka taa donc min ka di o ka taa donc o b'a kɛ donc an ma fɛn fɔ a ye an y'a min fɔ a ye dɔrɔn an ko anw tɛ taa Gawo komi an interpellé don ka nana voyager mais anw tɛ taa Gawo n'i bɛ na Mali kɔnɔ i bɛ na a ko n'a nana ko aéroport la ko réunion ka kɛ aéroport kɔnɔ a ka taa an ko Mali ye aéroport ye international de ye o ye bɛɛ ka so de ye n'i bɛ na ka taa kuluba de ye yɔrɔ ye ka taa n'a bɛ fɔ Mali ka so n'i bɛ taa ye i bɛ taa ye n'i tɛ se ka taa ye ka taa donc an na n'ale bɔ donc baaraw nana ka kɛ an tilala k'a ɲɛfɔ u ye clairement k'a fɔ débat min na kɛ ka taa donc a rencontre na ordre du jour ye min ye sécurité ko kuma dɔrɔn de bɛ fɔ aw y'a fɔ kalo a bɛ san 4 bɔ yan k'a fɔ Hollande y'a fɔ ko n'aw nana k'a bɛ Mali ka taa donc sécurité ɲɛnabɔ an bɛ se ka taa an ka dugu bɛɛ la ka taa donc aw m'an dɛmɛ ka taa donc pour que Mali ka intégrité ka se ka traverser jamana yɔrɔ bɛɛ la an ko jusqu'à présent an bɛ san 8 ɲɔgɔn na aw ma se ka foyi ɲɛnabɔ ka taa donc a ko la bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ka taa an ma se ka solution sɔrɔ a la an b'o kuma min fɔ an ko an ye accord bilatéral de b'an bolo accord bilatéral ye mun ye anw sigila de ka kuma ka baara dɔ kɛ donc aw tɛ se ka to antenne ka ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ k'a b'o bɔtɔ ka sɔrɔ an ma segin ka dɔn fɛ o de ye ka donc abandon en plein vol parce que min don baara kɔnɔna na anw bɛnna ko dɔ de la n'a bɛ bɔtɔ an bɛ segin k'a bɔtɔ ɲɔgɔn fɛ donc o kɔnɔna na o hakilina an bɛ se k'o discuter Sahel kɛlɛkɛ min bɛ yen ka donc n'aw sɔnna an bɛ kuma o kan pour que baara ka se ka donc hakilina dɔ ka se ka sɔrɔ donc nin kuma de fɔr'o ye k'a fɔ élection ko y'an ka souveraineté parce que États-Unis élection bɛ kɛ n ka jamana wɛrɛ da tɛ se ka don a la France élection bɛ kɛ an da tɛ se ka don a la anw ka élection mɔgɔ wɛrɛ da tɛ se ka don a la anw yɛrɛ ka élection anw de b'a kɛ an ka souveraineté nationale don quelle que soit hali n'a bɛ crise la an tɛ jɛnɛ mɔgɔ da ka don a la donc o kuma fɔra ye
Donc maintenant, Nakla a séglé, a analysé à un rapport d'Ama, au cas rencontre de défense, qu'il y a Koviki Kacha, ou le Tseka Bonga donc maintenant, ou Yoka Boni Boama, pour que c'est la fin de Koko Jorati. Allez de Kokabina, allez de Kokatina, allez chez Akabarala, mais Maliba, Takasemi, Gonema, notre Kuruma. Donc en gros, maintenant ni be fe anga yorone wala daire ngata donc konna bela ngata aussi ngata kleflana international la Wagner ko kuma be fo o be kele be parce que natu nana atimina fo mali ngata ko Wagner ko mali kana ka ko na ay kule udamne ay wu udamne ani Union européenne ni ko bela ale jugula me ka on ngata donc ayala la ka fo maye ngata ko mawo ma be soro ni mali ko katia ko parce que on be ça on be ke tuwa la bi hale a conséquence anje baka anga mawo be gena français tuko me obo jala obe yala la ngata mali ya mabi no be se ki ke tuko me obe geni ngata donc fadi boloda maintenant on konna na tuma dira anga nyeba ba no ministre des affaires étrangères woya hakina tafo parce que déjà ni bela ni jatimne ke telefly na au Borako déclaration d'Okera pour les 15 pays, au Canada, Belgique, Allemagne, ko be farla nyoka ko ni Mali na le Wagner Mali ko nana ko afrako Wagner rebea ko ni Mali na le Wagner na donc olu ko coopération be très olu tise ka baraka on ni nyomache mais ayala ka fo ngata gouvernement malien ya fo shogal da abora d'accord ka fo ngata ko anu russe be baraka ayala ka fo le ministre des affaires étrangères russe ngata ko anu olu be baraka ko on Wagner ma barake ama fait signer Wagner ba o bela ko no ko telefla na ko parce que aéroport yoro la no ya armée de l'air ya ngata do barake yoro la angele ka daso ko ka bla kay anga ma ba be non colonel non fama ko tegere kele tegere donc on est nyama ye bi ngata donc on est bi ngata kay gérer la barakele no ngata donc on est reçu be barakela mire koro mi ba ngolo no ye blende on est fait chama o bebe talantla parce que avion mi ba ngolo no te pangata donc o bebe tlana zone de défense sabatlana désormais baro kanga ketchome avion do kanga frete ka blanga donc sika so ka bolola avion do kanga blanga donc c'est bare ka bolola avion do kanga blanga a fo mi mangata seko fa fe bolo dowla donc bara mi bi kala zone saba mi créer la o kara panique fora nango hal abeta chila hali ngata sikai no avion natu na voler ka tangawo fa ka permission ni ka français bolo ngata no ni barka ma permission de entre se ka voler nango ayena be ta anga avion pa ka fa abeta kele ke ro la o ba fa ngata ko permission ta bolo ko be exercice la ngata donc ka bo lo toro donc ani o souveraineté mi mi ola akara jigitire. Donc, na Premier ministre avec le ministre avec l'ambassadeur de la France. Comment qu'on a eu kanto qu'on est Wagner na ko ma do pays qu'on no ye club lenin do ye ko ye ancien ou ye ngata no ye emballement flow ye no ye ngata donc tamashaku ye ko ambe fait ko lu shitunu ko de la Wagner na ku ye ko parce que Wagner na na ma fa e ma o ma bolo aboti fa parce que état de kanga ma fa gérer mo wala ma kanga ma gérer ko konna na ngata donc Wagner trop ye Wagner ngata donc exploitation de mines de terre o bino yere saragata ko ka SRU blale no kana mali kono ko kanga sanu boyoro me kata ko be yon na anko ni bela kuma wala do mais dès que tu on fait anya fo be anko Wagner ko la mali ko kat Wagner ko la ami mali ko de la ngata mali de o de kelebo mais na kono on de trouver information de le commandement militaire de l'armée il va sur ngata réunion be kero be France ka représentant ba ko nana c'est ça ami baraka la ko ngata donc comme anya ben do localiser kata senu baro be kala je ko nana on yi ñoo je France data la information be dugolo la o ka nafri journalisme be no be internet ka o ka nafri journalisme be le baraka RFI là o be war min di par la propagande bara min di kala o betelo donc warti o te information sur là maintenant o kele ko fato o be kule la yorobe ngata gara magay ka fo ngata ko mali ko Wagner na Wagner effectivement Wagner bien parce que lié jatimne ke Wagner o ka Wagner ye biye o ye hasimi ka kuma badiay Wagner ye miye kuma information te doma Wagner ye miye ate foye kamina de ke Wagner ye miye abita yorla anta foye donc o de kele ngata ka fawlo la anga leje ngata donc ministre des affaires étrangères ye mi fo donc pour que Diamaladio ka fama c'est pour cela encore et puis fait information réelle sur Mali kono Jea kono Gambie kono Horonyala des vraies informations il se ka fo presque de tout mais les informations qu'on donne claires et nettes mindo masise ka to masoso galon tise ka dala femore tise ka kanga c'est on donne ça veut dire gontige do a chele do c'est pour ça les informations yana soute partage les informations yana fait ça aussi c'est ton problème donc mindo anga job la me ay mi fo pour que hakil na wata
gɛlɛya caman fana don an ni jamana minnu b'an da fɛ ani jamana wɛrɛw la Mali kan ka ne toujours an ka continuer an ni mɔgɔw ka kuma an ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya parce que gɛlɛya min b'an kan an ka laɲini tɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Goyita ye an'an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Mayiga ye ani an bɛɛ lajɛlen an nana bin fɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ a ko yɛrɛ a ko kun ɲagaminen don i y'a dɔn a y'a sɔrɔ Mali kun bɛ kɛlɛ la terroriste kɛlɛ bɛ yen an ka mɔgɔw yɛrɛ fana bɛ ka ɲɔgɔn faga Mopti yan fan ninnu fɛ gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ fanga yɛlɛma fana nana ka fara o kan donc ko nɔgɔn tɛ an ye min ɲini jamana tɔw fɛ o ye u ka a ɲini k'an dɛmɛ mais san'u ka se k'an dɛmɛ f'u ka faamuyali de sɔrɔ ko la i y'a dɔn ne ni gɛlɛya sugu nana dɔrɔn mɔgɔw bɛ wuli de ka fɔ bon aw ka dati d'an ma aw ka élection kɛ mɔgɔ si ma ban ko élection ka kɛ o parce que diɲɛ yɛrɛ taabolo de y'o ye sisan ni fanga bɛ sigi fo fanga ka sigi jɛlenya ni élection de ka jamanadenw olu ka kumakan fɔ pour que mɔgɔ k'a ye bi mais san'an ka se yɔrɔ ma f'an k'a lajɛ ka jamana basigi fɔlɔ ka bɛn nati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye maliyɛn fɛn o fɛn ɲininka bi u ka hamina fɔlɔ ye ko o ye lakanani an yɛrɛ b'a dɔn bi n'i bɔra hali Bamakɔ ka tɛmɛ Segu fan fɛ déplacement ni fɛnw ka gɛlɛn mɔgɔw ka forow bɛ ka jeni gɛlɛya caman bɛ yen an y'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye a faamuyali a gɛlɛyara dɔɔni mais an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen banni tɛ an bɛ fɛ ani bɛɛ ka baara kɛ Mali n'a bɛ fɔ min ma ko communauté internationale y'a dɔn Mali yɛrɛ ka sɔrɔ siraw dɔw bɛ bɔ an yɛrɛ ka baara la mais a caman fana bɛ bɔ kɛnɛma de donc an bɛ fɛ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais pour que o baara ka se ka taa fo an ka sigi ka fɔ kɛ an ka ɲɔgɔn faamuya donc Mali ka diplomatie n'o ye an ni jamana wɛrɛw ka baara ne ka baara y'o fan de quoi ko an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya sigi ani jamana cɛw k'an faamuya donc kabini sigira fana an ma ka faamuya k'u bolo da kisɛ kan mais k'a lajɛ u bɛ se k'u bolo di an ma cogo min k'an dɛmɛ an ka bɔ a kɔnɔ o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Goyita ye a ko ne yɛrɛ ma n ka wuli n ka taa se a jɛɲɔgɔnw ma n ka se jamanakuntigi wɛrɛw ma ka taa ka ko ɲɛf'u ye k'a f'u ye u k'an dɛmɛ ale yɛrɛ kɔni ka ŋaniya ye Mali la a ka Mali dɛmɛ élection ka kɛ fanga kura ka sigi mais san'an ka se yɔrɔ ma fɛn dɔw de kan ka bolo da olu bɛɛ kan k'u bolo da ma pour que an ka se ka dɛmɛ o hukumu kɔnɔ déplacement kɛra Moscou déplacement kɛra Nations Unies na an ma sigi fansi hali jamana minnu ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an wulila ka se olu bɛɛ lajɛlen ma donc Mali kɔni anw tɛ jamana ye k'a fɔ k'an datugulen don n'i ye Mali yɛrɛ position géographique lajɛ n'a bɛ fɔ ko pays enclavé donc an tɛ accès t'an bolo kɔgɔji la jagoya de don fo an ni jamana wɛrɛw de ka baara kɛ pour que an ka se k'an ka sɔrɔ siraw yiriwa an ka jamanadenw ka se ka taa fan wɛrɛ donc anw ka hakilina o de ye k'a fɔ vraiment an tɛ jamana datugulen ye ani jamana tɔw bɛ baara kɛ mais an ko baara kɛcogo kan baara kan ka se ka kɛ hakili kura de hakili kura ye mun ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani jamana ka souveraineté n'o ye k'a fɔ jamanadenw de kan ka jamana kow ladilan fo jamana wɛrɛw fana k'o de sariya batu ni jamana min bɛ fɛ ka kɛ Mali teri ye an y'a yira fana Mali ka kelenya k'a fɔ k'an ka jamana tɛ tila an ka siyaw tɛ tila an teriw ni minnu y'an teriw ye f'olu fana ko o de sariya ninnu batu bon ka Mali an ka danbe o fana batu ka sigi ka fɔ kɛ u k'u hakili kɛ kelen ye u ka bɛn o kan n'u bɛnn'o kan u b'a lajɛ sisan nɔ transition tɔ bɛ taa bolo jumɛn fɛ pour que u ka bɛn o kan n'a bɛ fɔ ko assise nationale de la refondation dɔw de ko k'u tɛ se k'o kɔnɔ ko f'an ka na ni calendrier sisan an ko non hali n'a nana ni calendrier sisan a bɛ kɛ problème ye parce que fo jamanadenw an ka bɛn fɛn kan k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ sinon bon gouvernement sigilen bɛ gouvernement bɛ se ka fɛn dɔ sɛbɛn hali bi k'a di mais n'a fɛn dira a ko tɛ laban mais hakili la u y'a faamuya k'a fɔ an ka tɔ maliyɛnw ka kuma n'u bɛnna min na u ka segin a ma parce que pourquoi o importanen don parce que an ye min ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'i ye san 8 jate jamana bɛ dingɛ kɔnɔ et maliyɛnw yɛrɛ olu ka hakilinata ye chaque fois voilà an ka bɛn fɛn dɔ la hali n'o fɛn ma sira sɔrɔ o ye maliyɛnw yɛrɛ ka responsabilité parce que an b'a dɔn an yɛrɛ de ye nin fɛɛrɛ tigɛ mais a fɛɛrɛ ma sira sɔrɔ donc an b'o de sira kan sisan nɔ maliyɛn bɛɛ cɛsirilen bɛ hali gouvernement yɛrɛ fɛn dɔ bɛ gouvernement tɛ se k'a kɛ bi a kelen f'a k'a lajɛ parce que mɔgɔw de bɛ k'a fɔ population de wulilen don k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ
aya ye fɛn min kɛra Niger da fɛ yan nɔ Burkina fan fɛ o ko b'a yira k'a fɔ jamanadenw u diminen don fɛn caman kan donc ni mi kɔlɔsi kɛlɛ bɛ anw ka nord la n'a fɔra Bamako ni jamana fan wɛrɛw mɔgɔw wulila ka jigin yɔrɔw kɔnɔ ko nin bɛ kɛ tan o t'an ka laɲini ye donc a y'a muɲu aw ka jɔ maliyɛnw ka kuma n'u kumana n'u nana n'an bɛnna min kan o de bɛ kɛ base ye sisan nɔ an bɛ taa CEDEAO fan fɛ k'a fɔ ko maliyɛnw kumana u bɛnna nin de kan transition tɔ bɛ taa nin bolo sira fɛ CEDEAO bɛ se k'a fɔ n sɔnna n ma sɔn mɛ an bɛ sigi k'a fɔ k'o kɔnɔ donc an b'o de sira kan sisan hakili la faamuyali bɛ ka na dɔɔni mais a ko tɛ se ka kɛ ni force ye dɛ sanction fana o t'a solution ye bon Wagner ko ni y'a dɔn gouvernement yɛrɛ anw yɛrɛ y'a mɛn journaux de kɔnɔ an y'a mɛn a daminɛ na an ko bon nin kɔni nin tɛ kuma sɛbɛ journaliste n'a fɔra aw yɛrɛ journaliste ye n'a fɔra aw bɛ fɛn o fɛn fɔ don o don f'anw kana an kali ka siɲɛ a la a tɛ taa donc fɛn dɔw bɛ yen i b'a to yen an b'a miiri k'a bɛ tɛmɛ mais a ko ma tɛmɛ an y'a ye fɛn caman de fana bɛ nin ko kɔfɛ parce que jamana wɛrɛw de wulilen bɛ u bɛ nin ko kɔfɛ u bɛ ka pression kɛ Mali kan ko k'a fɔ ko gouvernement wulilen bɛ k'a bɛ taa mercenaires russiw ta ka na pour que ka an ka institution lakana ka nord lakana kuma caman donc mais an n'u kumana an ko mɔgɔw ma bon ni preuve b'aw bolo aw bɛ na n'a ye mais preuve ma se ka na Fransi ministre des affaires étrangères ne n'o sigi k'a fɔ kɛ Jean-Yves Le Drian an ka ministre de la défense Sadio Camara donc o ni madame Parly n'o ye Fransi ministre de la défense o n'o fana kumana u fila bɛɛ yɛrɛ kɔnɔ ko aw ye min fɔ an ye vraiment an yɛrɛ y'a dɔn ko fɛn ma kɛ nin ko la mais a hakilinata b'aw la an ko n'a fɔra sisan nɔ ko jamanaw an bɛ ɲɔgɔn ka sira tagama k'a fɔ de ko min ŋaniya ye min ye est ce que anw yɛrɛ b'a dɔn min ye aw fana ŋaniya ye hali n'an b'a dɔn est ce que an wulila ka se aw ma k'a fɔ ko nin de y'aw ŋaniya ye donc jamanaw tɛ se ka taa o kan n'aw ko ko kɛra aw bɛ na n'a ye aw yɛrɛ ko k'a ma kɛ mais n'i y'a lajɛ fɛn min bɛ nin kɔfɛ parce que mɔgɔw wulilen bɛ ka taa ka kuma caya yɔrɔw la k'a fɔ ko bon Mali ni Russie de man kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ en fait o de b'a ko kɔfɛ mercenaire ko dɔrɔn tɛ quoi donc an y'a yira k'a fɔ Mali ni Russie baara min bɛ ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ o ma daminɛ bi parce que n'i y'a jate depuis Modibo Keita ninnu ka wagati Mali bɛ sigi don minnu na an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ n'a bɛ fɔ min ma ko ex-Union soviétique olu de nana Mali dɛmɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ o bɛɛ taara k'an bila l'école karamɔgɔ tɛ yen dɔgɔtɔrɔ tɛ yen fosi tɛ yen sɔrɔsi tɛ yen donc olu de y'an dɛmɛ ka se ka Mali kɛ a kɛra min ye bon o kɔfɛ Union soviétique binna Russie nana mais Russie fana ni Union soviétique tɛ kelen ye parce que Union soviétique tun bɛ se ka dɛmɛ minnu kɛ Russie fana tɛ se k'o kɛ o fanga tɛ Russie la mais Russiens bɛ baara kɛ parce que an mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw dɔw la o kɛlɛkɛminɛnw b'olu bolo olu b'a di an ma u tɛ problème k'a la aw yɛrɛ y'a ye kɔsan na an ye avion dɔ san Airbus bolo o avion de hali kɛlɛkɛ avion tɛ a bɛ mɔgɔw de ta o avion sanna u y'o bloqué hali sini an yɛrɛ ma se k'a faamuya kumaw bɛ sen na u ko k'a ɲɛnabɔra nin kɛra depuis août an sigilen bɛ o ma na mais an ko an teri américains ni tubabu ninnu ma an ko mais n'a fɔra ko an ka jamana anw bɛ guerre de la. Merci beaucoup. Donc, on est Jopier. On a que la chambre familiale, on a donc on sait qu'à Johnny on l'a aimé fort. Donc, moi tiens, comment tiens les fouilles, pas donc. Les appuis dans le commandant. Wagner Koina, ça fait que tu m'as exercé fait l'année. Parce que comme quelqu'un d'autre, ça fait qu'à fond, il vient parce que vous finissez que le militaire vous sont à faire de faire l'eau là. Mais est-ce que comment la tient pour me dire ni quoi là? Mais presque. Ni an kan ka o lakana ka sɔrɔ ka tɛ baara kan ka kɛ pour an b'a fɔ min bɛ k'i ka du kɔnɔ i b'a fɛ bɛɛ ayi min bɛ k'i ni muso cɛ i b'a fɔ i denw ye ayi alors donc pourquoi démocratie kɔrɔ de y'o ye wa est-ce que n'a ça veut dire donc parce que ko radio b'an bolo télé b'an bolo c'est pour ça que n b'a dɔn ko faden jugu bɛɛ mais min dans la stratégie e kan ka baara min kɛ e kan ka k'i jugu ye wa bi Faransi de tɛ information di la Faransi de t'a banna ko an ka avion ka wuli quoi ni maa wɛrɛ bɛ se k'a kɛ n ka ta donc an ka fɛn bɛɛ kɛ n ka ta pour que an ka lakana ka sabati où est le problème e hakili la donc cɛya de ye kuma ye wa
dongo do ida baraba de be mo kuna kata yara wode kata jamana de sécurité ko ya fen kele de bo torla hasabiti kuma na mi un président de la République ne doit pas parler pour le plaisir de parler on ga dambe ko anga horoya na naka halala yara anga kabila ko na jamana tigi dugutigi amanga na kuma ils sont là conseil au débat baraka na kefe mais en quoi aux journalistes en quoi vous voulez que tout le monde fasse de quelqu'un à oui pourquoi donc tu sais aye mi yete quand aya observer té na ka sécurité bo la o ka ngaw date bu mata ka ne dete mais now ya a dernier fois o yere ba yere fa ka ka so ma se fa ka o la ko ni a se ka foto a ba ngoni ani ni nyoma ani fe ko fi bengando si na kuma la mais al na ma minafo na kuma la mais le ministre des affaires étrangères est sorti pour dire à tout le monde ani receber baraka be bo reno abana donc notre ministre sangana anga fo ka ni sa wa olu ba fo anyi wa ayi on ma onye génération courant me be en dabe kuma yere ma ama do be jina ka so ba fo ka to muso ay no do ba ngata ni corruption amba ka fo ni wati konna la ko ni anya ka fo arisema illicit ni fege no corruption mi keda ni aga critique ba ko le me ka buluda ni wati la anya ka fo ko tale mero mana buluda lendo fo kana se ami domine ko bi bube me ga so mo ana je nyogo na ga tondio ya ni ka fo ko abero na ka digno ko sebe donc ko ka fere ko ka abla ka jamana ko ka ta furake aywa ne be ni galike muna bube ti daga hotel di Mali la ou bien Ponger ou bien Gabriel Touré la ni mi dalima onye barake ya ka tani sandamani idin hakli blanca hakli jaga bokk Allah ka hina Soumala Cissé ya rabbi Soumala ko dondo élection veille kono ayi bube wele ka ta kasu o tra aussi o kumana o tlale ayen wele ka kuma in kalfana ako bube nana kale ya fay élection me kala tuma ni élection nambara ka di Ibrahim Boubacar Keita ma parce que ko be ya yira ka fo Ibrahim Boubacar Keita se ka passer élection na o de la Maïga no ya ka premier ministre koroy o horonya la o ya yira ka fo kat se ka passer élection na donc Ibrahim Boubacar Keita ye Maïga gwen kana ne bube parce que bube a rencontré bube ko kale be se ka élection takada nambara kono kalabanciala donc élection ti organisée mais ngata ne français ngata be baraka ngata pour aider kata c'est comme ça que Mamadou Idrissa ngata donc aller bora comment il s'appelle Nyamayala kadi bobe Soumala ko kale a foye ngata donc ni jamana élection nambara ka di ngata donc Ibrahim Boubacar Keita ma les conséquences seront terribles et bi jamana Chili abe boila Soumala be tienso ale be galon sobi ako kanake ako kumana bube ko kayane parce que ba do Soumala ni bube ngata otu me dumuni kenyo fe ni Soumala yare man har ni bube be faka dumuni do aba fo ngata Soumala musoye o asa ya ngata ba to be kabla ngata donc non ni Soumala mana de bube mana dumuni kenyo fe Allahu akbar il était son confident o il fait chama kenyo fe neni bela bube élection glan ka nambara kara benyana ka dinga to ibe kam Allahu akbar fe folo man nané moye Soumala nana ngata donc akara geleya ye Soumala minena les conséquences de la mauvaise organisation des élections Soumala mankene oui Soumala bla dans ces conditions pour que aka bana ka dégrader parce que ba do on Soumala boka bla en son temps non a ça que présent oui aka sport tigala ka frat tigala ka fembe tigala pour que aka condition ka dégrader au faut Soumala ngata donc aka ça aujourd'hui e bube ye sam bisaba ke Mali kono régime foi manani mabaraka directeur de la sécurité d'État, conseil spécial du président, directeur de la sécurité d'État, ministre de la Défense 2 fois, secrétaire général de la présidence, premier ministre. Ayo munde ke Mali kono. Amakoye. Ayo munde ke Mali kono pour que ça hôpital nyama njo pour que jamana de quoi ça flaka. Alpha Blala kata kofla na boya ke ni ils avaient raison.
au moins a tɛ ka opération fɔlɔ kɛra a baara yan Luxembourg la a tɛ ka opération cœur bu fɔlɔ opération kɛra yan hali a tɛ ta ye mun ye le stress nga donc o ya malien a tɔra i bɛ ka na ka mɔgɔ y'a bila stress min na Dakar o de sera kɛra kan na taara Soumaïla la même chose min kɛra Soumaïla Soumaïla nana don min ni bɛɛ y'a jateminɛ Soumaïla ɲɛda de funna Soumaïla funna de cœur de l'humain nda bɛ se a yɔrɔ dɔ ma ka taa ka fondation lancé la ni semaine kɔnɔ donc o kɔnɔna na Boubé a ye Ala minɛ ka taa donc ka élection truqué k'a di les conséquences aujourd'hui c'est que Boubé m'a miiri k'a fɔ don kelen ale bɛ minɛ ka don kaso la aw cɛw terike ka tagama cɛw kan ka cɛw humilier ka fɛn bɛɛ kɛ mais bi Ala tɛ maa si faga n'i ye ɲuman min kɛ n ka tɛ o de bɛ sara i la siga t'o la il est devant cette situation bi o bɛ délire la o Soumaïla ka condition ka bɔ ɲɛ b'a kan le professeur Dogon a ye fɛngɛ dɔ kɛ ko bulletin nga ta ko a ka situation ko c'est dégradé ko k'a bila n hakili appareil kura caman nana bi bɔnze baara bɛ se ka kɛ pour moi aussi a tɛ ka hôpital min bɛ yen a baara bɛ se ka kɛ mais si le professeur même dit que k'a fɔ ko appareil tɛ yen Mali kɔnɔ min bɛ se k'a ka fɛngɛ ta ça je m'inscris en faux o tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko bana bɛ mɔgɔ min na Mali kɔnɔ n'o kɛra aussi c'est leur mauvaise gestion de l'État o de nana an ɲɛ o la parce que don min olu tun hakilila ko bɛ ɲɛmaya la k'olu tun tɛ furakɛ hali u ka baarakɛden tɛ furakɛ Mali la yan c'est ces conséquences o de nana ni jamana ye a bɛ mɔgɔ dabali ban parce que c'est la question Gabriel Touré bɛ yɔrɔ min na bi mais projet bɛ yɔrɔ min na bi hôpital de Mali bɛ yɔrɔ min na bi clinique américain ka hôpital bɛ yen Luxembourg bɛ yen Golden Life bɛ yen Luxembourg bɛ yen a tɔgɔ dɛ clinique Pasteur bɛ yen o bɛ taa baara kɛ olu yɛrɛ bɛ furakɛ yɔrɔ min donc vraiment u ka n'a ye u ka furakɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔw ma maintenant problème ye min ye n ko peut-être na ministre de la santé ye matériel kuraw di Gabriel Touré ni a kɛra ka fɛn caman minɛn kuraw mais hali o yɛrɛ la ni o la o kulela ka taa donc ka fɛn caman kɛ je sais que n ka taa donc a commandeli daminɛ depuis san dɔw la a nana di n ka taa donc tout récemment mais l'État est une continuité l'État est une continuité mais mun na n b'o fɔ la parce que a tɛ ka siraw inauguré la par IBK ka mɔgɔw y'o da kɛ n ka tɛ cara ko le y'a jɔ ko l'État est une continuité mais o bɛɛ la je pense aujourd'hui IBK kan ka furakɛ o dɔgɔtɔrɔsow la a tɔgɔ fɔ mais Boubé kan ka furakɛ o mais o kuma fɔlen ka tɛ ne y'a bila n ka Facebook kan ko ils sont en train de préparer la fuite de Boubé ma caman ye dɛ dɔw ye n dɔgɔya o caman ye fɛn caman fɔ ko non ko a tɔgɔ dɛ ko ne tɛ hinɛ ko wɛn ka taa anw tɛ hinɛ mais a dabɔra de pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ don min n'i bɛ sebaaya la n'i bɛ se ka min kɛ jamana ye i k'a kɛ jamana ye i kana kɛ bandiya politique ye i kana mɔgɔw tromper i kana fanga ta k'a di maaw ma cogoya dɔ la parce que Ibrahim Boubacar Keïta bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Boubé bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ka gɛlɛya ɲinilen don san 30 dans la gestion des affaires de la nation o ma bɔ a la c'est pour cela n'i y'o ka journaliste dɔw ye n'i y'o ka internet mɔgɔ dɔw ye min ni français bɛ baara kɛ n'i ye fɛn fitinin fɔ o wuli nɛni na a bɛ se ka nɛni kɛ cogo min y'aw diya mais a tɛ foyi tiɲɛ anw ye parce que min don Mali ko don jamana ko don et on sera intraitable dans ce dossier là min bɛ kɛ Mali ko la tiɲɛ kan ka fɔ cogo min an b'a fɔ ten aujourd'hui Soumaïla Boubé bɛ n ka taa kɛnɛ min kan a ka kɛnɛ furalen ayiwa an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛnɛya da Ala k'a nɔgɔya Ala ka kisi a tɔɔrɔ ma a bɛ degun min kɔnɔna na fana o kɔni ani kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn na Ala k'a ɲuman bɔ Ala k'a ɲuman bɔ an kɔni bɛ se k'o dugawu k'a ye nka ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ yen bi IBK wo u b'u bila ka taa bɔ kɔfɛla la o ka t'u furakɛli kɔfɛla ni a man kan komi sigikafɔw bɛ sen na ne b'a fɛ an k'o kumaw fana don an ka sigikafɔ fɛnw kɔnɔ gafew kɔnɔna na ne y'a kuma fɔ o don yan fɛ n ko munna aw to u t'a don a la an y'a discuté yɛrɛ n ko munna an ka faamaw mana bana u bɛ bɔ ka taa furakɛ kɔfɛ rapport dɔ kɛra olu de bɛ k'an ka wariw suɲɛ k'a kɛ ka forow san k'a kɛ ka baganw san k'a kɛ ka usine baw fɛnbaw kɛ yan mobili ɲumanbaw san n ko mais u t'o don matériel la k'o da dɔgɔtɔrɔso rapport dɔ kɛra Mali bɛ évacuer min kɛ sur la Tunisie et sur le Maroc a ka ca ne san kɔnɔ 5 milliards o 5 milliards n'i y'a matériel bɛ jɔ Sénégalais ye n ka taa dɔgɔtɔrɔso kura jɔ ko parce que k'olu y'a mɛn k'a fɔ ko Maliens bɛ évacuation min kɛ n ka taa dɔgɔ ko olu de ka taa jamana wɛrɛ la k'o bɛ se ka na o ma il est important o wari min bɛ yen n ka taa dɔgɔ n'a bɛ donna an k'o don matériel ɲɛnama na mais ça aussi parce que hali dɔgɔtɔrɔ min bɛ baara kɛ n ka taa caman b'a minɛ o su
Les techniciens qui sont là-bas au bâche. Donc, il y a même mineur chien pour que la pour que évacuer. Parce que ça, c'est un business. Donc, il y a un problème de serment. Il y a un serment prêté. Ça veut dire le problème, c'est que moi, il y a un serment prêté qui a violé. Donc, il est important. Bekanga Fabien. Les matériels de dernière génération, mais quand on a sangabla, on a docteur Sola, on a frappé. Parce que Bekanga est à la déboulot. Maro benga da bita frappé avec tout ça. Yemi que nika wati sera, il canada frappé mais quand on machine qu'on a pas ebita sikatola. Donc ça y est c'est Kobali. Mais il est important que à quelle leçon y mauka frappé au Ibrahim. Tu vois donc tellement on a même eu peur quand Mali qu'on a fait quand ko docteur So nyama te atite ka wati là. L'école de maintien de la paix entre yo yirman quand ka maka docteur So baye. L'hôpital militaire à Massékalko. Tout ça, c'est une politique qu'a fait depuis encore Wati là. Mais au moins, même si il faut attirer qu'on sera un docteur sur Fladjo. L'hôpital de Sébaré a l'hôpital de Mali. Plus à Ereka hôpital à Sarakadjo. Depuis l'indépendance qui est là, Gabriel Toul ne peut pas jouer des gars dans la Massékalko. Donc, au lieu de chiquer au docteur Sojo, allez, attends, comment il s'appelle le diamant to fo chiko dima anteri marako to ye min daile ngata donc comme na dama jide ka do kele kama yo banko daile ngata donc auto so be donc il est important aujourd'hui abana ko ay no gere do mais parce que ya so ngata tikela ibe kala fe mo fe o tikela nyona parce que ibe ka to ya ese ngata donc kale ke chwa do donc o tikela nyona ngata donc fuka na seyoro là il est important ko bara o kake yelema ka sekado et aussi ngata donc kuma ko pour que anga seka clôturer les Shogel Tara Folila, Sheriff de Yoruba. Donc, au Kondana, il est important que Anko Lame, donc Malitola, au Tara Foli Mike, il est important qu'Anga Lede, Ukanga Tasanga Fola, Yuru Sheriff Kefe, Abe Dokun Damadamabu, Ala e Kalfamne, a Dengue de la Sidnali, Anana Sanga Fola, Alaka Dairos. Katla kana anfa nyoro shirfike kafo parce que avait déjà terminé que kabini rectification de la transition sigra mais kalo mugani nani shirfike iko kwa nyebe transition ina nu tora tien siraka malien wula ka yelema roko ni transition nyemogo tora osira abadon tigitigi malikura a fondation gouvernement de transition de Bénin Ujo donc allez au barak se ka ke kale to kerefe donc abijo ka weli kambla mawoma na dalindo arera u ka transition suti mawojuma abe do awu ke transition ayoke basabe malif anana muna tuguni nko ko bi ambeka anga horoya dambe mali dambe na horoyan kasigi amambo kele dlabi kele were tambuluwa manga nabame agana lame kele de bi ka mali horaya na dambi kasigi ama mali bi jamana badi mali binendo beto ka vali basa betulonge mali labi mogo be tama malika ka mali lamalo ka mali tlatla ka mali on shuku blanyo wana kanyo faka kanga jamana chiambulu président de la transition co gouvernement de la transition co président du Conseil national de transition transition autorité ou ko Mali min dalendo be ka tamaka ou be Mali wuli ka joka sigi folo ala na uka soutien na uka doayu ani shirfike ka doayu na sigira ubala wuli ka jwa senflaka na wula senflaka ubala tama no ya la tama ubana Mali bena boli pour être dans le peloton des têtes des nations africaines. Programme weri tambulu, plan weri tambulu, agenda weri tambulu. Aya foto comme ala ka kete. Aya foto ala ka kete. Donc on est ala ka Mali wili ka jɔ. Donc en gros c'est ça, on a donné à amasser ka dana ka kuma de ma flama. Awa be kuma de mɔgɔ fila ma. Ka to kan baw fo ka. Donc kuma be ma fila bolo, awe ne ma do be kɛnɛ kan. Mɔgɔ fila. Allo, salam alaikum. Allo? Ça va, somɔgɔw tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Bon, i bɛ kuma surunya ɲininkali min bɛ fɛ ka kɛ ninnu tɔgɔ la.
Merci. Merci beaucoup. Amo jabi. Donc ayi ɲininkali fɔlɔ min kɛ aw y'amo jaabi fɔlɔ donc ayi ɲininkali fɔlɔ min kɛ n hakili ko bɛɛ bɛ cerveau a ye hakilina min ta parce que en général ne bɛ fɛ ka min fɔ maliyɛnw ka faamuya ni maa ye kuma dɔ fɔ ne tɛ se k'o jaabi batigɛ o parce que n'i y'o kɛ ka fɔ ko bɛ kɛ ka dɔ supporter ka dɔ to yen kuma kɔnɔ ne ye min mɛn bɛɛ ni y'a fɔ n ka taa dɔn ko ninnu ka maaw n ka taa dɔn ko le bɛ maaw kɔ n ka taa ka mankan wuli Bandiagara o kuma fɔra i ka arajo yɛrɛ kan a ye fɛn dɔ a ye kuma dɔ fɔ a kɛra e yɛrɛ ɲɛna mais an tɛ don o détail la a bɔra ka yafa ɲini a tilala ka bɔ ka yafa ɲini publiquement ka tila ka taa yafa ɲini amion pulo fa ka so pulo ka yafa maintenant ni compte réglé de bɛ yen an b'an pan kunna ten donc an bɛ pan o kunna ten donc franchement comment wɛrɛ ko la o ye entre eux de ne dati t'u la ko kɛra min na min y'a fɔ a ye ko fili y'a sɔrɔ a ye yafa ɲini publiquement Guindo yɛrɛ tilala k'a fɔ a tilala ka taa fili fa ka so Guindo yɛrɛ tilala k'a fɔ ko franchement k'a diyara ale nka ale yafara ma ko réunion bɛ kan ka kɛ seedi nka donc ko bɛ fɛn la maintenant ko so bɛ sɔrɔ ne ka pour moi ne Mali mɔgɔ fagaw ye jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko Mali ko nka donc k'an bɛna dulon o la ne tɛ fɛ hakilina sɔrɔ i kan k'a fɔ Mali bɛ cogo jumɛn na an kan ka hakilina jumɛn kɛ nka donc ne bɛ ko sɔrɔ o de ne bɛ hakilina sɔrɔ o de donc filanan a ye mun fɔ bon a ye filanan na donc an bɛ pan o kunna donc an bɛ filanan ta awo ne mɔgɔ filanan bɛ yen allo maaleykum salaam Jo, Abi. Bon, peut-être que a t'a ci la yan fɔlɔ mais an b'a mɛn a b'a ci la yɔrɔ caman kɔni na peut-être min don an t'a dɔn kɔni mais i b'a sɔrɔ an bɛ question minnu di peut-être que ça l'intéresse pas o de don dɔrɔn de don merci Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ dɔn kiramatɔnna awo ye ka bi i ta jɔ ye n ka taa dɔn ko telefɔni ci la a daminɛ n ka taa dɔn e b'a daminɛ fɔlɔ ne b'a daminɛ madame Sumano Fatumata Banbara n'o bɛ ATT bugu la ka an baw madame Nasser Sumi k'o ba fo k'o barika da ka Yeli Fuz k'o ba fo k'o barika da a b'an lamɛnna ka maître Demba musokɔrɔba fari tun man d'a la dɔɔni o tun y'a tun semaine in kɔnɔ Adama Sisoko ma dɔn k'a fo k'a barika da Ivan Lafiyabugu Kumba Jakite min tuwa logement na kuma b'i bolo ayiwa n'o tɔgɔ an b'an baw fo an ɲa Hayidara an b'a fo ale filɛ nin ye Badian dɔgɔtɔrɔso na k'a ni sɔgɔma Hayidara ka barabara tanti madame Mayiga k'a ni sɔgɔma k'a fo k'a barika da Fama Tarawele an ka sɔgɔmada bɛ foli b'a ye ne b'a awɔ ka Maimuna Jalo fo Naboli Bana k'a fo k'a barika da Wulematu Si an b'a fo hippodrome na k'a fo k'a barika da DGMP Gorobana madame Jafo Fati Bengali ko bɛɛ fo k'o barika da ka madame Tarawele Mariam Jara ko fo k'o barika da madame Jara Bebe min bɛɛ b'a lamɛn Mamu Seni Dado Si an ka foli b'u ye ko fo k'o barika da belle an tɛ ɲina badabada foli kɔ k'a di Falen Kulubali Alkasum Mayiga ko fo k'o barika da n bɛ Ali Kamisogo fo n'o ye depuis Sori Jakite n'o ye maire kɔrɔ ye ka lora an kɔrɔkɛ k'a fɔ k'a barika da ka dugawu kɛ ala ka nɔgɔya si Solomani Si ka dɔn an ye ɲɔgɔn ye semaine kɔnɔ an ye baro duman kɛ ka dɔn kɔrɔ ne n'a fɔmana dɛ a bɛ forme na hali sini kumakan duman in b'a la k'a fɔ k'a barika da ka Burama Kulubali fo ka wari tɛ n'o y'an kɔrɔkɛ dɔ ye k'o fo k'o barika da madame Kulubali Jɛnɛba bɛɛ jara madame Sinayogo Fatumata Dambele Wasan Logement la association pour le développement économique des femmes foli bɛ kɛ Banaba Jeliba ye n ka taa dɔn kɔ n tɛ ɲina Bernard Tapie kan
Saragosi Sara ko foko barkada Mohamed Kassa ko foko barkada Madame Diakité awe Doumbia ko foka barkada directrice des ressources humaines ka Madame Sinayogo Aminata Nyare Bassa ena ko fo ka Fadio Mata Sinayogo fo no ye colonel major korke dipa Mamadou dipa Fane ko foko barkada tingina Hawa ko no ye mbalma muso ngat donc entraîneur kaba préparer la katakanna Madame Awa Traoré nama fama ko Awa Jan amba photo mikro buana ka grembe ba la mais Hawa Tal parce que Hawa Tal mo fo ko barkada parce que ni a cheto ko fo ngado donc abna fi mo la gré parce que fana ko buro na nya fo mo na tutura ka sula na ba so en arrête Ismaël Boro abora ka sula na sana ko nye Ismaël Boro Madame Traoré à Sainte-Cécile Diakité éviter les derrière avec ça de bagnere Ismaël Boro ya éviter fenda donc donc no interke ngata muso ngata bofu ka barkada kader ngata donc Madame Nyono ni wati konan hakla de français ngutan nana na ka foka barkada Madame Gambi Aminata ko foka barkada tu Gambi ko fo ule nambal mamuso ngata ko foka barkada yare ngata donc encore Gambi décédé la note ministre de la défense a muso ngata donc nyaaye le flan ngata donc sumela ka assise mi kera ni ala sona semaine wala am sekana aka fondation créer la fondation kuma mi kera konna ni para mi kera ni ala sona ngata semaine wala ngata donc amina fondation créer la mi kama so e mi fo ani témoignage nu kera konna to jogo mi amé do ke ngata donc oye be regrouper semaine temele la ngata donc pour que fondation e ka se ka lancer comme madame Cissé ngata donc ka foka barkada no e ga chérie ka isa tapo fo atonga nganywa semaine na ma se ka nywa taximan ko fo ko barkada no ye Samba Diakité donar mo mancini ko fo ko bar no no nya ko fo Madame Touré lobo ko fo ko barkada mba ataraida Madame Diakité sanata fal ala kayef san mania ka saram fo ka Haydara fo ka Rose fo mat donc ka professeur fo ka Oumar Poudjigou fo ka USR Tien mat donc amso ka bela jene fo mbalma muso mat donc c'est ne watina la bana mena ka fo ka barkada sala babi ko fo ko barkada aba Maimouna Touré donc nobi hamdalay ko fo ko barkada adama sina yo ko fo ka banu magaji anti nyina ko se binta kamiso ko Youssouf me fo la c'est Paul no yanga gardien bay ngata donc sumela ka gardien ngata donc ni wati ko na mbora sisa abitanga te dumani wuli kadi sila no yanga chokoro sila ngata donc no yanga chokoro bay ngata conseil spécial antinyina alu sama kay ko itrage fa na mawa aminata Mariam ngata donc maiga bafanta ngata donc bakaja madame Sangare amdala aban la mena na vie ibana me USR sine ngata donc ko foli da se ngata makaji ki fo ki barkada antinyina aussi alpha kan kabaka ajitan bakayo ko fo ko barkada bakaja ki fo ki barkada karamo wula le ngata ki fo ki barkada mauma magaji ki fo ki barkada sudane ne watina adam e bi yoro me ngata ki fo ki barkada USR mas ko fo ko barkada ntinyina aussi ngata donc zumana sako ko amobe manyamugu ni ka chimbe ngata donc jon wala tuguni foli be na senga anga che ananga musoma o ma ban la me aéroport flat mo haydara ngata don SNG ngata donc almani ko fo ko barkada vraiment nti na ko ngata donc mayamugo no ye Xavier Nyema do no ye Xavier Nyema e ngata ko fo ko barkada kone ngata ko fo ko barkada madame Nene no ye cabinet na ka defo ka bedo kramontona la foka do ke ngata donc ala ka yef sama ndano ministre de man tura ne foli la ban bibo aywa ne be honorable madame Jawara me zena gusidibe amba foni watla kabara na aussi ko tika atara mi terrain di ma monsieur le maire Dio ngata donc Dio Omar Diakité amba fo ka Dio anti nyina o bela je Mamadou Jawara amba fo ka woni ngado ka bela jelen fo ka bela jelen do kila